Ni siraba kumakan jamukan kɛnɛ dayɛlɛ ni an ka foli ni walimadɔ bɛ aw ye aw minnu bɛ lajɛli la walasa aw bɛ se ka faamuyali sɔrɔ sirabankan boli sariyaw la bi an y'a kanu ka jamukan yira la jamukan mun ni o bɔra Serifula tele la Serifula tele jamukan mun bɛ wele ça s'exprime an ye hakilina dɔw di ka bilasiralikan dɔw kɛ siraba sariyaw kan nafabaw bɛ a kɔnɔna la o kama an y'a kanu ka jamukan in segin ka bɔ siraba kumakan jamukan yɛrɛ kɔnɔna la aw n'a y'a lajɛ aw bɛna faamuyali caman sɔrɔ a la aw ka bi jamukan bɛna boli o de kan hakili la a ye faamuyali caman sɔrɔ ni jamukan in na an kumana fɛn caman kan fɛn minnu ni bolimafɛnbolilaw ye a lamɛn ka baara kɛ n'a ye a bɛ kɛ sababu ye ka accident ko nɔgɔya hakɛto bɛ nin kan sɔli ala Muhamadu. Ni ye circulation ta a bɛ boli fɛn saba de kɔnɔna la bolimafɛnbolila n'a bɛ fɔ o ma conducteur mun bɛ bolimafɛn bɔ a place la ka taa n'a ye yɔrɔ wɛrɛ bon a bɛ boli fɛn mun kan o ye sira ye bon n'i ye a jateminɛ i bɛ bolimafɛn fana ta o y'a sabanan ye bon nin bɛɛ la jateminɛw bɛɛ y'a jira k'a fɔ ko bolimafɛnbolila ale de jɔyɔrɔ ka bon accident na accident juguya n'i ye bolimafɛnbolila sen bɔ a la a tɔ b'i dɛn ka d'a kan ni mobili ko a bɛ accident kɛ i bɛ taa sɔrɔ frein de bannen don ou bien pine de man ɲi nka fɛnw bɛ yen mun b'a to bolimafɛnbolila b'o dɔn ka kɔn o ma bon sira i bɛ taa sɔrɔ sira tiɲɛnen don ou bien ni san wulila yiri bɛ se ka bin sira kan bon bolimafɛnbolila de bɛ se ka nin bɛɛ jateminɛ a ka jateminɛw la ani sira sariyaw la walasa ka accident ko nɔgɔya accident ko pour que bolimafɛnbolilaw ka lakana ceinture de sécurité ale hakilina sɔrɔla bolimafɛn dilanbagaw fɛ san 1967 a 1967 u ye hakilina sɔrɔ mun de b'a to accident bɛ juguya bolimafɛnbolila ma u ye ceinture de sécurité inventé o san o kɔfɛ hali o kɔfɛ mɔgɔw tun t'a matarafa u nana wajibiya bɛɛ kan en 1971 san 1971 donc a kɛra wajibi ye o ye universel ye o bɛ bɛɛ ko fɔ mais i bɛ taa sɔrɔ jamana bɛɛ la i ka sariya b'i bolo bon n'i ye jateminɛ kɛ kuma in bɛɛ bɛ bolila mun kan o ye accident de bon accident yɛrɛ juguyali bɛ bɔ mun na o ye vitesse ye ni mɔgɔ n'i bɛ bolila dɔɔni dɔɔni i bɛ taa ye k'a fɔ hali n'i ye accident kɛ accident in bɛ dan bolimafɛnw yɛrɛ ma a tɛ se adamaden ni ma mais ni vitesse tɛmɛna kosɛbɛ dɔrɔn o de bɛ na ni accident ye a ka se ni ma o jateminɛw kɛra cogo di i bɛ taa sɔrɔ o ye mannequin u ye mɔgɔ dilan mana kolo girinw na k'a don mobili kɔnɔ ka vitesse dɔ lajɛ k'a télécommander ka taa fara kogo kun i b'a ye a bɛ action mun kɛ vitesse dɔ la o kɔfɛ u y'a kɛ ni vitesse wɛrɛ u b'a kɛ ni vitesse ye a nana ye o bɛɛ de kɔfɛ wagati caman tɛmɛnen k'a fɔ ko n'i bɛ vitesse la o de bɛ na ni accident juguya ye k'a ɲɛsin bolimafɛnbolila ma donc o ye accident an bɛ fɛ a juguya ka dan sira la mais facteur d'accident mun ni mun de bɛ na ni accident i bɛ taa sɔrɔ fɛn caman bɛ na ni accident n y'a fɔ sisan ko bolimafɛnbolila jɔyɔrɔba b'a la a bɛ se ka kɛ feu bɛ rouge la i banna ka i jɔ i ni vitesse tɛmɛna o bɛ bɛn ni dɔw ka vertu o bɛ na ni accident a bɛ se ka kɛ pine fana bɛ ci k'i to boli la o bɛ na ni accident donc a fɔli ma facteur d'accident donc bolimafɛnbolila de kan ka nin bɛɛ capacité sɔrɔ ka nin bɛɛ dɔn walasa ka se k'a lakana ani ka maa wɛrɛw lakana an b'a ye k'a fɔ kuma in bɛɛ la mɔgɔ minnu ye weleli kɛ a caman bolila incivisme de kan n'o ye sariya labatobaliya ye tiɲɛ don o jɔyɔrɔba b'a la ka d'a kan sariya minnu bɛ fɔ siraba kan a ma kɛ ten fɛn o fɛn n'a bɛ yen i bɛ taa sɔrɔ sariya dɔ de b'a la o sariya i b'o de bato walasa fɛn in kɛcogo bɛ se ka ɲa bon code la route n'o ye siraba sariyaw ye olu sigilen de don walasa a ka bato walasa e mun bɛ bolimafɛn kɔnɔ e ka lakana i ka se ka mɔgɔ wɛrɛ lakana i b'a ye an ka circulation na kabako ko de don mɔgɔw bɛ ko dɔw kɛ circulation na n'i yɛrɛ y'i sigi k'a lajɛ i bɛ ɲininkali kɛ est-ce que hakilisema mɔgɔw ka hakɛ to kuma la est-ce que hakilisema bɛ sɔn nin ma i bɛ taa sɔrɔ aw bɛ ɲɔgɔn kɔ sisan aw bɛna se feu ma feu bɛ rouge la ale min bɛ kɔfɛ a b'a dɔn feu bɛ rouge la e yɛrɛ fana b'a dɔn feu bɛ rouge la aw b'a dɔn aw bɛɛ bɛna jɔ feu in na mais i b'o tigi de ka vitesse ta k'ale bɛ tɛmɛ e la a bɛ tɛmɛ e la ka tila ka na fɛrɛnba jɔ feu la ka sɔrɔ feu bɛ rouge la donc kabako ko de don n'i ye accident dɔw jateminɛ i yɛrɛ b'a ye k'a fɔ adamaden bɛ se ka nin accident sugu kɛ cogo di wali kelen dɔ bɛ se k'i to boli la dɔrɔn ka girin ka sira bila n'i bɛna sira bila sariyaw de fɔlen don i bɛ kilon tan k'a la yɔrɔ jan bɛna fara ou bien dɔ bɛ se k'i to carré kɔnɔ dɔrɔn ka girin ka don circulation na ka na dɔn tɔw kan
donc ninnu ye fɛn ye nin bɛɛ bɛ bila incivisme de kɔnɔna la sariya batobaliya a dɔw ye n b'a dɔn n b'a kɛ a ka di n ye cogo min a dɔw ye n t'a dɔn o de la a ɲininen don permis n'a bɛ ta bɛɛ lajɛlen ka taa code la route kalan kɛ auto école la walasa i ka se ka dɔɔni faamu code la route la o kɛkun ye k'e yɛrɛ de ni na ka na ka d'a kan accident dɔw bɛ yen nɔ n'i b'a dɔn i t'a kɛ parce que panneau ninnu bɛɛ bɛ kuma de panneau suguya ka ca jɔlenw bɛ yen terrain gitɔrɔn sanfɛ terrain taw bɛ yen nɔ an ka jɛmukanw na an bɛ détail caman di a la siraba kuma kan a heures falenna a bɛ bɔ tɛnɛndo 18h30 ka taa bila 19h la rediffusion ye samedi ye donc an bɛ fɛn caman fɔ code kɔnɔna la walasa mɔgɔw ka faamuyali sɔrɔ mais o t'a bɔ mɔgɔ yɛrɛ de man ka permis ta n'i ma taa auto école la parce que i bɛ tile 2 mun kɛ yen a bɛ kɛ sababu ye i bɛ fɛn dɔ dɔn fɛn mun n'i tun bɛ so kɔnɔ i tun t'a dɔn nafabaw de bɔ a la donc an ka circulation na n'i ye incivisme accident jɔyɔrɔ bɔ a la a tɔ b'i dɛ o kɔfɛ n'i y'a jate minɛ an bɔra ka jamana développelenw fɔ sisan tubabu jamanaw o jamana ninnu kan i bɛ taa sɔrɔ sariya batolen de don mun y'a bato c'est à dire que sariya gɛlɛnw de talen don n'i y'a kɛ kuma caman t'a la k'a fɔ ko négociation ou bien kuma t'a la a wari de bɛ b'i kun parce que sanction fɛn fɛn mana bila wariko la n'i y'a ye bi e ye 1000 bɔ k'i ye ko dɔ kɛ sini fana i y'o 1000 bɔ i y'o ko kɛ sinikɛnɛ fana i ye 1000 bɔ o kɔfɛ a bɛ ka juguya ka taa fɛ a kɛra cogo cogo i b'a dabila donc sanction gɛlɛnw de fana kan ka ta c'est vrai sanction talen don san caman sanction caman talen don mais anw fɛ yan sanction lawaleyalibaliya de ye problème ye i b'a jate minɛ ne yɛrɛ delila ka jɛmukan k'a kan mɔgɔ dɔw bɛ yen nɔ u bɛ mɔgɔw tan ala m'an kisi a tigi ni bɛ se ka to a la mais o tigi kelenw bɛ tila ka permis sɔrɔ u bɛ u ka mobili boli kɛ n'a ye i b'a fɔ a ye fɛn mun kɛ fɛn tɛ k'a sɔrɔ retrait du permis c'est à dire que commission dɔ de kan ka sigi infraction bɛ infraction na n'i y'o kɛ permis yɛrɛ de kan ka bɔ i tɔgɔ la pewu mais i b'a ye mɔgɔ dɔw bɛ accident kɛ mɔgɔ bɛ to a la o tile filanin kɔfɛ i bɛ tila k'a ye o mɔgɔ kelenw bɛ tila k'u ka permis sɔrɔ ka mobili boli donc i b'a ye k'a fɔ sariya gɛlɛnw talen don an ka jamana kɔnɔ mais sariya ninnu lawaleyalen de tɛ donc il faudra que an ka ɲɛmɔgɔw ka wuli k'u jɔ o yɔrɔ de kan c'est vrai sirako fana ye problème ba ye mɔgɔ caman ye weleli kɛ k'a fɔ sira a mana kɛ cogo cogo sirani mun bɛ yen ni an bɛɛ ye sariyaw bato a bɛ kɛ sababu ye accident ko bɛ nɔgɔya parce que il faut reconnaître que sirako problème bɛ jamana in na jamukan dɔw la an y'a fɔ ka tɛmɛ voie dɔw bɛ a fɔ ma voie de contournement o ye jumɛn i bɛ taa sɔrɔ e mago bɛ quartier dɔ la mais quartier i bɛ se ka taa la ka sɔrɔ i ma dugu kɔnɔna traverser c'est à dire voie ninnu bɛ munumunu Bamakɔ kɔfɛ de donc i bɛ tɛmɛ ka sɔrɔ i ma tɛmɛ dugu kɔnɔna fɛ o bɛɛ bɛ dɔ bɔ embouteillage la n'o sira ninnu bɛ yen sisan e mago bɛ Kati la i bɛ se ka munumunu ka taa Kati ka sɔrɔ i ma tɛmɛ Bamakɔ dugu kɔnɔna fɛ donc nafabaw de b'o o voie ninnu na an ye nin kuma ninnu fɔ ka tɛmɛ donc sirako ye problème ye problème mun ni a kan ka lajɛ ji ɲɛmajɔlen na mais o t'a yira fana k'a fɔ ko sira tɛ yen ko accident kan ka kɛ parce que hali ni sira kelen de don o sira kelen na sariya fɔlen don cogo min na vitesse fɔlen don ko k'a dan hakɛya mun na a fɔlen don ko ka panneau bato yɔrɔ minnu na n'olu kɛra a ka ca ala fɛ accident ko caman bɛ bɔ a la donc je pense que dɔ bɛ an bɛɛ la minnu bɛ circulation na olu jɔyɔrɔ b'a la jamana ɲɛmɔgɔw fana kan ka fɛɛrɛw tigɛ walasa sariyaw ka bato u yɛrɛ ye sariya minnu ta n'i y'a jateminɛ an ka sira ninnu kan ka bɔ dugu dɔ la ka taa dugu dɔ la a caman na a fɔ min ma circulation à double sens o ye jumɛn ye dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin an y'a fɔ k'a fɔ chaussée o ye l'ensemble des voies i bɛ taa sɔrɔ voie fɛn fɛn bɛ yen a fɔ de ma chaussée i bɛ taa sɔrɔ marquage au sol kɛlen don ka voies dancɛ jira nin sira in a bɛ daminɛ yan a bɛ bila yan bon o voies ninnu olu bɛɛ faralen ɲɔgɔn kan a fɔ ma chaussée bon an ka dugutaga sira ninnu i bɛ taa sɔrɔ chaussée minnu b'a kan dɔ bɛ taa dɔ bɛ segin donc o la aw bɛ ɲɔgɔn kunbɛn kɛ o ɲɔgɔn kunbɛn in o fana ye gɛlɛyaba de ka d'a kan an bɔra ka danfara fɔ an ni jamana développelenw cɛ i bɛ taa sɔrɔ olu ka sira fɛn fɛn bɛ dugu wɛrɛ ni dugu wɛrɛ bila ɲɔgɔn na o voie a bɛ fɔ o ma chaussée à sens unique o ye jumɛn ye voies bɛ taa de i ni mɔgɔ tɛ ɲɔgɔn kunbɛn croisement ko kuma t'o la bon croisement fana accident juguba de an ka jamana kɔnɔ i b'a ye sufɛ hali n'an ka quartiers bɛ mobili boli la n'u ni car wɛrɛ bɛna bɛn u bɛ u ka feu de route a fɔ fɛn ma feu de route n'o ye phare janba ye n'i y'a mɛnɛ a bɛ yeli kɛ mètre 100 ale bɛ mɛnɛ dibima yɔrɔw la bon feu de croisement fana bɛ yen o bɛ yeli kɛ mètre 30 donc o b'o mɛnɛ
ne y'o mɛnɛ dɔ min bɛna ale o fana kan k'o mɛnɛ k'a yira k'a fɔ an tɛ sunɔgɔ la ɲɛ b'i la i natɔ la bon olu bɛɛ ye degun ye dibi la a b'o de mɛnɛ donc n'a y'o mɛnɛ k'o faga dɔ in fana b'a ta mɛnɛ k'a faga o b'a yira a la k'a fɔ an tɛ sunɔgɔ la ɲɛ b'i la parce que croisement accident ka jugu ni dépassement ye parce que n'i ye circulation ta i t'a sɔrɔ accident juguman fɛn fila de don croisement ɲɔgɔn kunbɛn wagati ani dépassement ye jumɛn i t'a sɔrɔ bolimafɛn dɔ bɛ i ɲɛma e bolo ale ka suma donc e fɛ ka tɛmɛ ale la donc o tɛmɛni kɔnɔna la e bɛ vitesse ta mun ka bon n'ale ta ye o kɔnɔna la a fɔ o ma dépassement bon ni chaussée ye sens unique ye dépassement dɔrɔn de bɛ se ka kɛ croisement t'o la mais anw ta ninnu caman ye croisement man in de n'a bɛ fɔ o ma chaussée à double sens bon o chaussée in kan i b'a dɔn k'a fɔ ne bɛ siran croisement ɲɛ ka tɛmɛ dépassement kan parce que dépassement ye jumɛn ye n yɛrɛ de b'a ŋaniya k'a fɔ nin bɛ n ɲɛma a ka suma n bɛ tɛmɛ a la donc ne de b'o action kɛ o ye dépassement n bɛ vitesse ta bon n'a man di n t'o kɛ mais croisement na diyagoya i ni mɔgɔ de bɛ ɲɔgɔn kunbɛn n bɛna kisa dɔ f'i ɲɛna ne ni dɔ tun bɛ ɲɔgɔn na an tun bɛ basket kɛ ɲɔgɔn fɛ ale nana ɲɛnajɛ la dugu kɔnɔ hippodrome na a tun bɛ Falajɛ de an tun bɛ entraînement kɛ Falajɛ bon dugu jɛra ale balila k'a yɛrɛ ye so alors que a kelen de b'a ka mobili kɔnɔ a kelen de bɔra ɲɛnajɛ kɛyɔrɔ la 2 heures ka mobili boli ka pont tigɛ ka na fo so mais ale yɛrɛ t'a dɔn a nana cogo min a yɛrɛ wulilen de bɛ k'a yɛrɛ ɲininka k'ale t'a dɔn a nana cogo bon e n'o tigi bɛ ɲɔgɔn croiser e b'a fɔ a ɲɛ bɛ n na k'a sɔrɔ ale yɛrɛ t'a dɔn a bɛ yɔrɔ min na donc croisement fana ye fɛn gɛlɛmanba de ye circulation na k'a fɔ an ka sira ninnu a caman dugutaga sira ninnu na n'a sera ka kɛ chaussée à sens unique k'a fɔ tagali dɔrɔn don sigi t'a la o fana bɛ caman bɔ an ka accident na bon n'i y'a jateminɛ san laban in na accident caman bɔra karitigiw fan fɛ a caman na i bɛ taa sɔrɔ croisement kɛcogo de don ɲɔgɔn kunbɛn cogoya don en même temps fɛn caman b'a la facteur caman b'a la minfɛnjuguw b'a la excès de vitesse b'a la donc an ka facteur d'accident ninnu bɛɛ de bɛ a kɔnɔna la ninnu bɛɛ de bɛ an ka circulation gɛlɛya ninnu bɛɛ de bɛ na ni accident ye k'a kɛ kɔrɔ tigɛ nin ka kuma don ko i tɛ se ka bɔ i ka so ka t'i ka ci la ka segin ko n'i ma accident dɔ ye tuma o tuma anw yɛrɛ ka sira in kan Moribabugu sira kan tuma bɛɛ i bɛ accident jugumanw de hali o don na ne yɛrɛ tɛmɛtɔ i ka kuma latigɛ tɛ i ka kuma kɔnɔ sisan i y'a fɔ ko troisième position o ye jumɛn ye troisième position n'o ye dépassement a bɛ fɔ dépassement cogoya dɔ de ma ko troisième position i bɛ taa sɔrɔ mobili min bɛ i ɲɛma e bɛ fɛ ka tɛmɛ a la a ka suma dépassement na phase saba de don a fɔ min ma déboîtement dépassement ani rabattement déboîtement bɛ na wagati jumɛn o b'a sɔrɔ e y'i ka jateminɛ bɛɛ kɛ k'a ye k'a fɔ mobili min bɛ n ɲɛma n bɛ se k'a dépasser sisan k'a sɔrɔ ni kɔlɔlɔ ma bɛn o jateminɛw na i kan ka jumɛn kɛ a bɛ fɔ k'i i décaler dɔɔni ka i jɛngɛ dɔɔni ka ɲɛfɛ walasa i ka se ka ɲɛfɛla ye o kun ye jumɛn k'a dɔn ne bɛna dépassement kɛ yalima dépassement in bɛ taa ban yɔrɔ min sirafara dɔ tɛ yen wa walikele danger panneau dɔ tɛ yen interdiction panneau dɔ tɛ sira kɛrɛfɛ mun b'a yira n na k'a fɔ n'i ye dépassement in daminɛ a bɛ se ka taa laban kɔlɔlɔ la bon o dépassement in kɛtɔ dépassement wagati min na i bɛ ka dépassement kɛ o wagati ninnu de la a bɛ fɔ ko troisième position o troisième position in o de accident ka jugu ni accident bɛɛ ye mun na parce que ale bɛ kɛ ni vitesse de ye i bɛ vitesse de ta mun ka bon ni i bɛ ka mun dépasser bon k'i to la accident fɛn fɛn mana na la a bɛ kɛ accident jugu de ye a bɛ fɔ de ma troisième position donc a bɛ ɲini yanni i ka dépassement in kɛ i ka labɛnbaw de kɛ labɛn minnu b'a to i b'a ye k'a fɔ n bɛ se ka dépassement in kɛ k'a sɔrɔ a ma kɛ ni kɔlɔlɔ o labɛnw na hali marquage au sol b'o la n'o ye gitɔrɔn sanfɛ terrain ninnu ye i bɛ taa sɔrɔ gitɔrɔn sanfɛ terrain dɔw bɛ yen olu bɛ yamaruya ko i bɛ se ka yɛlɛ a kan nin yɔrɔ in na mais dɔw bɛ yen olu b'a jira k'a fɔ i tɛ se ka yɛlɛ a kan donc o bɛɛ de jateminɛ bɛ kɛ yanni i ka dépassement kɛ donc ninnu dépassement kɛcogo jugu o accident ka jugu ni accident tɔ bɛɛ croisement fana ka jugu parce que croisement na aw bɛ ɲɛsin ɲɔgɔn ma de mais ni chaussée ye sens unique ye tagali b'a la croisement ko kuma t'a la donc ninnu ye en gros an ka sira problème de ye fɛn minnu n'i b'a ye k'a fɔ ko a bɛ na ni accident ye an ka circulation na. A faamuna nka fana an y'a ye circulation na mototigiw o kuma bɛ fɔ kuma bɛɛ olu ka casque don nka u tɛ casque don wa n'u ye accident kɛ fɛnɛ olu yɛrɛ ta degun ka bon hali n'a sɔrɔ olu de bagara mobilitigi ma ou bien mobilitigi de bagar'u ma nka olu yɛrɛ ka degun ka bon ka sabu kɛ casque donbaliya ye i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ fana na.
bon Bamakɔ yan nɔ n'i bɛ kuma fɔ i tɛ se ka généraliser bɛɛ tɛ quoi mais an ka mototigi ninnu dɔw ja ka gɛlɛya dan ne yɛrɛ kɔni t'a dɔn u ka ja gɛlɛya in bɛ bɔ yɔrɔ min parce que i bɛ mototigiw ye circulation na niveau dɔ la wagati dɔw la e yɛrɛ b'i yɛrɛ ɲininka a bɛ se yan cogo di parce que sira yɔrɔ dɔw bɛ yen mototigi yɛrɛ man ka se yen fewu parce que i b'a bila i kunna moto bɛ se ka sɔgɔ wagati bɛɛ k'i to vitesse sugu dɔ la ni moto sɔgɔra sisan o ye kɔlɔlɔ de mobili a fɔ fɛn dɔ ma angle mort ni mobili bolila b'a mobili kɔnɔ yɔrɔ dɔw bɛ yen a t'o ye tɔgɔ si la rétroviseur hali n'a y'i kunkolo jɛngɛ a b'olu bɛɛ kɛ o yɔrɔ ninnu i t'a ye a fɔ ma angle mort mais i bɛ taa sɔrɔ mototigiw yɛrɛ ja ka farin o yɔrɔ ninnu na parce que n'i b'o yɔrɔ la mobilitigi bɛ se ka s'i ma k'a sɔrɔ a t'a dɔn yɛrɛ k'a ser'e ma bon i b'a sɔrɔ an ka mototigiw bɛ fan bɛɛ fɛ c'est à dire i ka ɲininkali in bɛ na dɔrɔn ne ye kuma min fɔ dɔrɔn de don il faudra que an ka jamana ɲɛmɔgɔw u yɛrɛ ye sanction minnu ta k'a fɔ ko nin sanction in de kan ka kɛ n'i ye nin kɛ o sanction ninnu u ka ba dɔ la k'a banba pour que mɔgɔw ka se ka sira dɔɔni ka sira sariyaw bato u yɛrɛ ka lakana kama sinon accident ko in bɛ yen yɛrɛ yɛrɛ de hali a ma mɛn ANASER mɔgɔw ye bilan bɔ k'a bila san kɔnɔ accident mun kɛra a ka ca kojugu n'i taara dɔgɔtɔrɔso la accidenté minnu bɛ yen nɔ maɲumako dan don mais nin bɛɛ a bɛɛ bɛ se ka éviter ala ta kɔfɛ an yɛrɛ ka taabolow kɔnɔna la mobilitigi a fɔra ko ka ceinture don diyagoya a kɛra diyagoya en 2024 salon kɔrɔ a yirala k'a fɔ ko n'i bɛ dugu kɔnɔna la Mali kɔnɔ yan i ka ceinture de sécurité siri ko diyagoya de don fɔlɔ dugutaga siraw de don mais 2024 u ye dugu kɔnɔna kɛ diyagoya mais bɔ k'a lajɛ kɛ i bɛ mɔgɔ hakɛya joli ka ceinture sirilen bon casque fana a bɛ fɔ mototigiw a ye casque don a tɛ komi casque don min na nafa se mɔgɔ wɛrɛ ma ka tɛmɛ e yɛrɛ kan ni ala man kisi la ni accident kɛra sisan i bɛ taa ye k'a fɔ jateminɛw y'a jira k'a fɔ ni sen de karila fɛɛrɛ bɛ se ka sɔrɔ la i b'i ka adamadenya kɛ ni bolo karila fɛɛrɛ bɛ sɔrɔ i b'i ka adamadenya kɛ mais ala man kisi la ni accident sera kunkolo ma o ye kɔlɔlɔba de hali ni i bɔra a la i balola i bɛ taa sɔrɔ a bɛ kɔlɔlɔ bila i ka adamadenya bɛɛ la donc a bɛ fiɲɛ bila i ka adamadenya bɛɛ la donc casque donni wajibi de don mɔgɔ min mago bɛ a yɛrɛ nin na bolimafɛn bolila mun mago bɛ a yɛrɛ nin na diyagoya de don o kan a ka casque don donc ninnu fɛn ninnu minnu bɛ fɔ ceinture siri casque don a tɛ fɔ mɔgɔ si kama ni bolimafɛn bolila yɛrɛ tɛ. Faamuna an ka mɔgɔ dɔ fana ka intervention kɔnɔna na a y'a jira k'a fɔ ko ni précaution dɔ sera ka taa kɛrɛnkɛrɛnnenya la denmisɛnninw ni circulation ko a bɛ kɛ pari i bɛ se ka jumɛn fɔ o fana na i bɛ dɔ kalama o la n'a sɔrɔ o hakilina bɛ yan jamana kɔnɔ ɲɛmɔgɔw kɔnɔ ka a waleya wa. An ka jɛmukan in kɔnɔna la an ye mun kɛ France kɔnɔna la Vie Magasa ale de ye kuma in fɔ ale ye France ANSAR président an b'a fo a y'a jira k'a fɔ denmisɛnnin fitininw san 6 u bɛ sennamatigiw tɔgɔmatɔ gitɔrɔn tigɛcogo k'u bɛ initier o la depuis san caman jɛmukanw n'a fɔra jateminɛw bɛɛ y'a fɔ k'a fɔ an ka jamana ɲɛmɔgɔw u ka kɔdi kalanni don école kɔnɔna la nafabaw de b'a la ka d'a kan ni fɛn mun ni a daminɛna kabini denmisɛnninya la a bɛ to hakili la a fɔra k'a fɔ u k'a don u ka programme na o la cours moniteurs yɛrɛ de bɛ ta spécialement u bɛ munumunu écolesow la u b'u ka programme kɛ ni école la nin cours kan ka kɛ code la c'est à dire que nafa de don écoledenw ma i bɛ taa sɔrɔ an b'a fɔ pays développé u y'an dan ni fɛn caman ye ninnu dɔw b'a la parce que u bɛ fɛn ninnu dɔw wajibiya depuis denmisɛnninya la kabini denmisɛnninya la n'i ye fɛn mun daminɛ a ka ca ala fɛ n'i kɔrɔbayala i bɛ dɔ dɔn a la donc i ka kuma kɔnɔna la a bɛ ɲini dɔrɔn an ka jamana ɲɛmɔgɔw fɛ u ka fɛɛrɛw tigɛ c'est vrai a kow ka ca parce que i bɛ taa sɔrɔ programme de don financement de b'a la waribaw de bɛ don a la mais jamanadenw yɛrɛ ka lakana kama u kan ka programme dɔ kɛ k'a don école la mun b'a to code de la route kalan bɛ kɛ pour que denmisɛnninw ka kɔrɔbaya n'a ye o bɛ se k'a to incivisme ani accident ba in caman ka se ka bɔ a la. O bɛ caman bɔ a la yɛrɛ yanni an ka jɛmukan datugu dɔ fana ka kumaw kɔnɔna na ale y'a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin kan ka motoboli daminɛ san 18 nka an y'a ye k'a fɔ u y'a fɔ ko san 16 de i bɛ se ka jumɛn fɔ o yɔrɔ la i bɛ dɔ dɔn. Denmisɛnnin ka permis parce que denmisɛnnin kan ka yamaruya bolimafɛn bolili la âge dɔ la daminɛ san 16 kɔnɔna la u kan ka bolimafɛn moto sen 2 ninnu o bɛ se ka boli san 16 kɔnɔna la mais mun ye mobili permis o bɛ daminɛ san 18 na
o san 18 hali ni tile kelen de y'a jɛ bi de i ka san 18 dafara i tɛ se ka permis ta bi i bɛ sini de kɔnɔ i bɛ sini de kɔnɔ donc nafabaw de bɛ na ka d'a kan u y'a ye k'a fɔ hakili a ka se ka baara kɛ ka ɲa i bɛ taa sɔrɔ âge dɔw de b'a la bon denmisɛnnin ka kɔn ka bolimafɛn boli denmisɛnnin ka kɔn ka fɛn dɔw kɛ i bɛ taa sɔrɔ ani hakili ka tɛ taa ɲɔgɔn fɛ kosɛbɛ o de la nin san ninnu sigilen don donc san 16 de sigilen don moto denmisɛnnin kan ka moto boli daminɛ a san 16 mais a ka kuma la n y'a dɔn kun min na a y'a fɔ ka d'a kan i bɛ denmisɛnnin dɔw ye ka moto boli yan nɔ i bɛ ɲininkali kɛ est-ce que u sen yɛrɛ bɛ pédale sɔrɔ wa c'est-à-dire ka frein digi n'o y'a sɔrɔ u sen yɛrɛ b'o sɔrɔ donc kabako de don fɛn minnu de don ninnu bɛɛ de kan ka dabila code ye nin bɛɛ bali an ka jamana kɔnɔ mais a bɛɛ bɛ kɛ i b'a fɔ foyi tɛ kɛ kuma kelen de don an ka jamana ɲɛmɔgɔw yɛrɛ ye sariya mun ta siraba sariyaw batoli la ka se ka ba don la walasa mɔgɔw ka bato accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na. A faamuna an b'i fo kosɛbɛ nin walawalali ninnu na kumakuncɛ kuma jumɛn b'i bolo k'a fɔ ladilikan yɛrɛ la kɛrɛnkɛrɛnnenya la. kumakuncɛ kuma na an bɛ Sherifula tele lajɛbaga bɛɛ lajɛlen fo kɛrɛnkɛrɛnnenya la e ka jɛmukan Sacɛ Sibum lajɛbagaw n b'u bɛɛ lajɛlen fo dɔwɛrɛ tɛ mɔgɔw ka dɔ bɔ vitesse la ka d'a kan n y'o de fɔ kuma kɔnɔ sisan accident juguya a bɛ bɔ vitesse ta kojugu de la mɔgɔw ka taa dɔɔni dɔɔni i mana taa dɔɔni dɔɔni a kɛra cogo cogo i bɛ se. Kosɛbɛ. donc vitesse ba ta in nafa t'a la a dɔw yɛrɛ vitesse i bɛ taa sɔrɔ kun foyi t'a la vitesse bɛ ta ten kun foyi t'a la donc vitesse ba ta ka dabila an b'a ye an ka denmisɛnnin dɔw fana bɛ yen u dalen don u yɛrɛ la moto la kojugu u bɛ moto la pan ka auto circulation yɛrɛ la ninnu bɛɛ ye fɛn ye fɛn minnu ni a bɛɛ kan ka dabila donc kumakan kelen dɔrɔn i yɛrɛ k'a dɔn k'a fɔ fɛn mun fɔlen don a ka ɲi e de ma a man ɲi mɔgɔ wɛrɛ ma fɔlɔ ka tɛmɛ e kan donc bɛɛ ka sariya ninnu bato walasa accident ko bɛ se ka nɔgɔya cogo min na ka d'a kan accident ko an bɛ don min na i ko bi a ka jugu fo k'a dama tɛmɛ anw yɛrɛ ka sira in kan Kulukoro sira kan don nataw la an bɛna kuma kan accident caman de bɛ kɛ sira in kan tuma dɔ la f'i yɛrɛ bɛ siran yalima est ce que ne bɛna continuer bolimafɛn boli la ka d'a kan i bɛ accident sugu bɛɛ de donc an bɛ foli kɛ bɛɛ lajɛlen na